أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أمير الأنبياء محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم ولا أمدون أمنا كما سورة دوكا القرآن كنا سورة من ويلكو سورة الواقعة نيافو أو يشي chama Konaté layidu ta ani ala cɛ. Ala ye dɔnni fɛn o fɛn di ne ma min se kɛ k'a lase ala ka jɔnw ma. O la bi fayida tuuru bɛ jumɛn na? O de ye kuranɛ sura min bɛ wele ko suratul waqi'atu. Yɔrɔ karamɔgɔ caman y'a fɔ aw ye ko ka nafolo dalilu ka nafolo baara kɛ ni kuranɛ ko a tɛ yen. Dɔw yɛrɛ ko kuranɛ ala wele k'a ka suma ko ala deli ti jaabi bile. O la kunfin fana ko ni ala deli ti jaabi anw bɛ don somaw kan anw bɛ don murijuguw kan minnu bɛ sitanɛ baara kɛ anw ye nka aw k'a dɔn a bɛɛ galo bilahi. Nafolo baara bɛ kɛ ni kuranɛ sura jɛlen wa baara in a jaabi bɛ sɔrɔ teliya la ni karamɔgɔ min t'a dɔn o t'a dɔn de bilahi. Ala y'o de fɔ an ye kuranɛ kɔnɔ a ko an ka tugu sababu nɔfɛ ko ale ala ye fɛn o fɛn da a ye sababu k'a bɛɛ lajɛlen na. O la setigi ala ye kuranɛ kɛ fɛnba ye k'a di anw ma ka sababu dɔ kɛ kuranɛ kɔnɔ ni o ye an ka nafolo sɔrɔ sira an ka garizigɛ sɔrɔ sira o de ye suratul waqi'atu ye. A ye diɲɛ karamɔgɔ bɛɛ ɲininka date danfɛn si kun min bɛ se k'a fɔ ko nkalon don bilahi. Konaté ti aw nɛgɛ Konaté ti aw jafa wa ne ti fɛn fɔ aw ye n ti min dɔn. O la ne badenw aw k'a dɔn suratul waqi'atu a bɛ se ka nafolo teliman lase adamaden ma, a bɛ garizigɛ teliman lase adamaden ma, a bɛ maɲɛ lase adamaden ma, a bɛ bonya ani karama lase bun adamaden ma. Nka a bɛ kɛ cogo di? Kuranɛ dɔnbaga dɔgɔyala, muru ye kuranɛ bila, karamɔgɔ ka ca, a turabudala de ka ca, a kolonifila de ka ca, a yiribola ka ca. Ne m'a fɛ olu ti bɛn dɛ, mais c'est-à-dire karamɔgɔw ye kuranɛ kɛ bolo kɔfɛ fɛn ye, o de ye kafiriya fɛn ye bilahi min ti bɛn an ka jamana kɔnɔ. Dɔnni ye tiɲɛ ye mais ka kuranɛ fili, dɔnni ye tiɲɛ ye ka ban kuranɛ, ni ye karamɔgɔ qualité jumɛn ye? Karamɔgɔw ti kɛlɛ kɛ kuranɛ foyi la bilen, turabuko kɛlɛ, koloniko kɛlɛ, yiriko kɛlɛ, kuranɛ ko kɛlɛ ti kɛ bilen, kuranɛ filila kuma ti kɛ o kan bilen. Nka Konaté ye layidu di aw ma dɛ. Setigi ala ye dɔnni fɛn o fɛn di ne ma walahi ne b'i se kɛ k'a bɛɛ di aw ma ni ala ka jɛ ye. O la ne badenw suratul waqi'atu mɔgɔ o mɔgɔ b'a kala i ni fantanya ti ɲɔgɔn ye. A b'i kala du o du kɔnɔ ala b'o du kisi ka bɔ fantanya gɛlɛn ma. A bɛ kala sigida o sigida la ala b'o sigida kisi ka bɔ fantanya gɛlɛn ma. A y'a dumɛ suratul waqi'atu kan. Mɔgɔ o mɔgɔ ni wulila sɔgɔmada fɛ fajiri kelen cilen kɔ i kɛlen ko ka fajiri seli suratul waqi'atu kala siɲɛ 3 ala ti sɔn abada o don tile ka bi fo ala ka garizigɛ dɔ di e ma min b'a to e b'i n'i ka denbaya dahirimɛ sɔrɔ bilahi. Ayi o don tile ti bi abada fo ala ka garizigɛ sanuma dɔ d'i ma. Maa o maa y'a kɛ ala ka barika don a la. Ne y'a fɔ aw ye siɲɛ caman Konaté bɛ nafolo baara kɛ aw ye ni kuranɛ sura jɛlen siga tɛ min na nɔgɔ t'a la i t'i den faga i t'i balima faga i t'i muso faga i t'i cɛ faga baara in bɛ kɛ ni kuranɛ sura jɛlen sura min bɛ wele ko suratul waqi'atu. Ne y'o fɔ aw ye siɲɛ caman n bɛ baara nin kɛ ni sɛ jɛma den 3 ani 30,000 mais i bɛ 15,000 sara ani ka sɛ sɔngɔ an bɛ baara kɛ ka délai d'i ma. Baara ɲɛnen kɔfɛ i bɛ wari tɔ sara. Konaté bɛ baara in kɛ ni cogoya in na o tuma baara jɛlen don wa kunfɛ baara tɛ. K'u ka fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna semaine o semaine an b'a kɛ maa 3 ye ni setigi ala ka jɛ ye. O tuma na ala sɔnna maa minnu garizigɛ ka don a la an bɛ ala wele k'a ɲini ala fɛ ala k'olu makow dilan ala k'o kɛ ala ya bonya kama sɔli ala rasuli. O la ni ala sɔnna maa min mana baara in kɛ Konaté fɛ ayi aw kana c'est-à-dire aw kana ɲinɛ a ye dugawu kɛ garibukɛ yɛrɛ ye walahi ne tɛ yen foyi kama fo ala ka jɔn dɛsɛbaatɔw dɛmɛni. Hakilila kuma in bɛ faamuya.
ola ka doke anga jamana yi rabbi ala ka basigi jamana yi ala ka kulusuma ala ko ke ala bunye kama salli ala rasuli ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا ترحمنا لنكونن من الخاسرين سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ